Andoan Youssou Traoré ani sɔgɔma Youssou Karabati marhaba Mburanga Youssou mba o mana bismillah o kadino sa de o kadi Andoan amba mantoro cité goni torotana ere sira ere malion ko ere tira ere Andoan ma me bela jele fo bismillah ka bela jele wali mandon bisu ma da na na askile kuna funi kene kan awo ni Allah sonna ma tna ke basi ka nabi ay dete fiefew Andoan ne kene kele nga no tike kene langure ni Aywa. kuma awa bisa ambe foli anatani amolla se an kanu ba nan fle ba bela jele ma abiketi ku si ganna me ko ala katli here dama amina ne ko krafe abe ma min bolo bi o sira kule ani sira jele anaka baram ne kalande mi realisation o be awa Ousmane Togo bolo amba fuka wali mandon bismillah to wona ke fama no boray mi aw kado zeri amba fu sanga andi wati Bouakar jara anyebe zer sigile na mi so wana ego anangu de bunu damade abe ngono ngo mi Bouakar ale ka kulo mi ni bismillah o ma ni adel mangene ale mangene murani ba adel mana de awa Bouakar jara bad ka fuka wali mandon mi jamadu kumbo kefay foka tase kuyate awa keitama marketing na sa amme mandaw tamuro ambu foku wali mando ka nyema so belajele fu bismillah Youssou ya fotu ma tete moka semi donc baro ikado asebo mbombe ka chaya ikado le manao lo garasega no nya garasega ma ke mi ambo lase uma feminye arajo munumbe no rubanga bara monobo ano lo tulu kara sire menyo na maliko no arajo keme chamando ambo bela jele funi kenenga sabu onga bara ubata ka duna nga marabulu bela jele kono ikado bebe se ka famu tugo na uti senga uti nyine ambo fo ambara ke nyondo mali fa bela jele fe arajo be mimi onga bara ta ka monobo anga fulubu be so mo de na feminye arajo wateni ye ikado nyana ka fe Ibrahim Diaw ale nyama ye amba fo bada foli ka gana dugu ka bela jele fo asbabula ananga radio be fawo fanfe anga foli be nunu bela jele nye bara o kadara ko nala wati akurombe wati bolimbe Youssou kuma anda bla da grendala ambe kuma amba jiri cholo ka farko la ko ka je ka ka memba sagoye ka fo ba twaja abana muranga be de mawa aya mine murange opana nyamne wa nyamne ni barkaye l'indicateur est du renouveau boko ba saba kemeduru bi wolofla ani konondo ni nye ambe bido bolila anga ta moti nasara moti dorete samia mana se anga jamana kono ikado marabulu chama mbe kololo abi yele ka kasobe ke ji wala ngandai fe minyi ikado moti ka uye direction régionale de protection civile oluko ni kwa fakola uye ko inda bala nyine ka fe minyi dugula mo ka bela jele kono hagle sigi fe minyi protection civile nyema directeur régional de protection civile aka ngi nyini ngano kolon lieutenant colonel enamake damale ay la seleke ka dira ka fo fere bela jele sigi lu singa fe mi ngone nyine samio ye ikado donia o ani nyebla baro ya dira ka fo ko sabi so nga sebe koro chaya nyine o pana directeur régional de protection civile moti ka o fe mi lieutenant colonel enamake damale aka la seleke nala ay wele black kata sigi de la ma bela jele ma moti ka dira ka fo ku hagli sigi olukonda faye minye ngone protection civile olubu sekunu damajira ke onu deme baw a fe mi fana tigala mo fana wele lasara uma sabu ka daka protection civile damate ka bela jile ke tigala mo fana joro babe ko na nolu fana mu ka fa mene ako abiso ngake barai akalla seli kono nana directeur régional protection civile moti lieutenant colonel nyafo ikado enamake damale aywa ko ne ajira ka fo fere mun sigle do ayolu laselu fana ke ako femi farati mun me no lu mesa nanina ni sa nana jika sega wala jibe wala nganda do moka abike cheni puma chamana ikado abike digumbaye mo bulu ko fana kwabi moti ko hagli sigi ko bela jile ko ngi ka barake ikado ka kete mi iko ke ko fere o sigle do singa femi ngoni ni esamena ni ji wala nganda re ka sega kumbe akana ke fiefio o ngana manya ka fana kera wuli ka jomu nuzile do singa nimba to akololo obise ka dogoya sabu ka daka bana mbe kapsa bana furake fem ngoni litna kullen na make damle ayo mawulla se akoni yala je ne ndai na wuli ka jo bake na udamate unu baraka nyon jira ku tigari nyoma sabu ma kilingwat sega denebe fe minye ikaro lieutenant colonel ye aya dira ka fo unu demembo ina fo développement social ina fo hydraulique kata se météo ma ayo bela jele bi jeku aglina fara nyonga de ku bulo di nyoma ka kuna fondi nyoma mi ngon mato ji wala nganda abise ka metu ko mina wa alna fana kera akololo bise ka doga tuko mina ka sababu yake wuli ka jowiye fe minye ikaro moti ka wiye ko nyine ngoni protection civile ikaro ka keme ka fere chama zigi singa mi mato mo bise ka kishi eji wala nganda ma wasa alibe ka se ku ka bara dafa fe minye lieutenant
colonel namakɛ damale fa bi wele bila motika bɛɛ lajɛlen ma k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko n'an y'a fanga fara ɲɔgɔn kan i ka dɔn ko a bɛ dilan sabu ka d'a kan fɛn min ye jibolisiraw ye jamana bɛ olu dilan nka jibolisiraw bɔli ani kana ayiwa manaw fila kɔnɔ ani ka gere i ka dɔn k'o bɛ sigidalamaw bolo o fana fɛn min ye jibolisira ninnu ye sigidalamaw kan'u gere i ka dɔn ni fɛn wɛrɛw ye u gere ni ɲama ye walima papiyew ka taa se manaw ma sigidalamaw fana k'u janto o la sabu saa ma na cogo o cogo Yusu fɛn min ye i ka dɔn jibolisiraw ye n'olu labɔn bɛ ka ɲɛ a dɔw b'a la ji bɛ boli ka tɛmɛ a tɛ tɔn ɲɔgɔn kan nka ni ji tɔnna ji bɛ yɛlɛ dɛ a bɛ yɛlɛ a ye mun fɔ a jira k'a fɔ ko sigidalamaw k'u hakili t'o la jibolisira minnu bɛ u kana jibolisira ninnu gere hali n'o y'a sɔrɔ ɲama b'a kɔnɔ ka ɲama ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ ɲama yɛrɛ man ka k'a kɔnɔ sabu ka d'a kan i ka dɔn ɲamafili yɔrɔ tɛ a ko nka ko mana tigɛ danga o danga la ni bɛɛ lajɛlen y'i fanga fara ɲɔgɔn kan ko k'a bɛ ɲɛ a ye ladilikan caman fana di a ko ni sa wulila ko an ka boli dabila siraw kan ni sa wulila ka mobilitigi to yɔrɔ min i jɔ ye a kana kɛ jiri jukɔrɔ fana mototigi a kɛmɛ k'o kuma lase o mototigi ni sa ka bɔ fiɲɛ ka bɔ i jɔ waati la ko don a y'o kuma ɲɛfɔ o fana ko an kana dugutaa siraw minɛ o cogo la ten i ka dɔn ni sa wulila walima ni sa wulila k'an don a kan an ka fɛɛrɛ kɛ i ka dɔn k'an jɔ yanni sa ka tɛmɛ yanni fiɲɛ fana ka tɛmɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a ko ni sa bɛ na ko maa si kana jɔ jiri jukɔrɔ ko sa minɛ yɔrɔ tɛ jiri jukɔrɔla ye sabu ka d'a kan fɛn min ye i ka dɔn kabapɛrɛ ye ayiwa farati b'i kan kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ko ni sa bɛ na ko an kana jɔ kuranputow jukɔrɔ an ka yɔrɔ janya olu la o fana tɛmɛnen kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ fɛn min fana ye fɛn fɛn de bɛ min bɛ se ka sababu ye ka ayiwa kɔlɔlɔ se an ma k'an k'o dabila fɛn min ye parapluie fana ye nɛgɛ bɛ parapluie minnu kun na k'an kana bɔ n'o ye sa kɔrɔ awɔ nɛgɛ bɛ minnu kun na o ye tiɲɛ dɛ ale bɛ fɛn in wele o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye an ka tobilikɛminɛn ninnu ye minnu bɛ manamana ka taa se duwarew ma k'an ka i k'a dɔn ayiwa an kana so kabajɛgɛ ka se olu ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ na ni faratiw ye fɛn min ye telefɔni fana ye ni kaba bɛ pɛrɛn sa ka bɔ fiɲɛ ka bɔ k'an ka telefɔniw fana fa o waatinin kɔnɔ télévision bɛ o cogo la arajow bɛ o cogo la ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu bɛ se k'an dɛmɛ waati kunkurunin kɔnɔ sabu ka d'a kan sa na waati ani fiɲɛ bonya waati ni kaba pɛrɛn waati o ye waati kunkuruninw ye fana fɛn min lieutenant colonel ayiwa namakɛ damɛlɛ i ka dɔn directeur régional don Moti protection civile ale kɔni ye ladilikan ninnu di ko fɛɛrɛw kɔni sigi mɛ sen kan kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen fɛ u fɛ ɲina min kɔni b'a to ji walangada a bɛ se ka kunbɛn cogo min na ayiwa an bɛ dugawu kɛ ala kana na n'a ye nka n'a ma ɲɛ ko a fana kɛra ayiwa fɛɛrɛw sigi mɛ sen kan a kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye jamana ka sɛbɛn kun don an y'a bɔ l'indicateur du renouveau an dɔn an bɛ dugawu de kɛ ala ka ji na jamana kɔnɔ ala k'an kisi balawu ji ma min ye sɛbɛn ye an b'a ta an dɔn awa min ye tile fila na bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ye minisma ale ka manda e ko a ma lakurakuraya wa min ye awa k'a dɔn ko n'an na sa minisma n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu kɔni cogo kɛ bɛ anw ka jamana kɔnɔ min ye awa k'a dɔn an ka fɛɛrɛ dɔw de kɛ fɛɛrɛ min b'a to min ye hali bi an bɛ se ka sigiɲɔgɔnya kɛ ka sɔrɔ gɛlɛya caman ma y'a la o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn minisma ka lasigiden min bɛ anw ka jamana kɔnɔ bi n'o ye Elgazim Wani ale aw ka dɔn Jala Sagu a seginnen kɔ ka bɔ yen ani Ogo Sagu an dɔn i b'a ye k'a fɔ sibiri don commandant kan Amadou Bokum Bari n'u b'a wele ko Balɔbɔ Seware i ka dɔn awɔ min ye commandant kɛ commandant de kan Amadou Bubakar Bari n'u b'a wele ko Balɔbɔ ale kɔni ni a ye kuma caman fɔ kuma in bɛ tali kɛ mun kan min ye MINUSMA a jɔyɔrɔ min bɛ anw ka jamana kɔnɔ min ye secrétaire général des Nations Unies o ye ɲɛ jɛkulu dɔ min ni diɲɛ bɛ jɛ m'o la n'o ye Nations Unies Elgazim Wani ale kɔni ye foli ani tanni k'o lase awa MINUSMA ani anw ka wolomasiri tabaw n'o ye faamaw ye olu bɛ baara min na jamana kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ awa k'a dɔn nin bɛ kɛ sababu ye min ye ka awa fangaw fara ɲɔgɔn kan min b'a to hali bi basigi o bɛ na anw ka jamana kɔnɔ cogo min na min ye awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman kɔni b'a kɔnɔ nka min ye n'an ye fɛɛrɛ sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ an ka wolomasiri tabaw ka taa se MINUSMA maaw ma o fɛɛrɛ bɛ kɛ sababu ye aw ka dɔn gɛlɛya caman bɛ yen an bɛ se k'an pan o kunna an dɔn o de kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ MINUSMA a ka lasigiden min bɛ yan ale y'a jira k'a fɔ MINUSMA ye ko sugu caman kɛ anw ka jamana kɔnɔ mais fɛn min ye réconciliation nationale ye walasa o ko bɛ se ka latɛmɛ hali n'o y'a sɔrɔ a ka gɛlɛn nka ni fangaw farala ɲɔgɔn kan k'a ɲini siraw fɛ
o bato ni awanuga bido akola anga ministry mbe no reconciliation nationally ikado ko ni wulika jocha mange onis ministre ma wala sa fera busika ni ko mina albi awkado benganse mbani nyanje ani kado hakina munumbe olu akilina sige senga krengirana awaminye wani aye ayira kafo wol masirta ba Senegal ka munumbe olu ko me bara sugo bela jelela wala sa mimba to lafia ani lakana obe sabati chugo min udega yorola minye ni ko bela jelenye sa ibe kafo nyere la aya jira kafo alibi wulika joka ke o kuna fununga lateme sigida mauma katla ka nyinininge ka fere sugo bela jeleke wala sa awa minye fanga faranywa mga no anje obse katanya chugomi mali fanfe ani ministre fanfe baywa soirde mago ayne sama ka bo ale kono soirde bamako amu fo dande folmina femi politicien africain ne balé sebeta politicien africain ikaro boko keme saba tanye nye bido bolido femi kenya binaku amitai union européenne aywa yusuko luye minandi kenya ministre soma minamunu ke sababu ye femi coronavirus ka seka kumbe coronavirus fana ikaro no ga seka dola jugomina ko minamunu mako sekanseru femi ndene juin kalo tele muga ane wulovla délégation union européenne abi Europe jamana oluka aywa tomba ko fo bolo fara membe ya ikado uye minanu ndi anga mako aywa les séquenceurs portable ko ni machine ye machine munu mi sababu ye bana ere sega sega ka don ani bana ere fura sega ke tugo mina ikara bo baraw ke ni yeni minanu laje ikara songo ti jo million muga ona kunga vena ali bi amsa ka jabe di ka coronavirus ka se ka furake ka ndanga ma projet do be anga mako projet RC3 Mali do warete femi coronavirus ko lo mu ma no fe abise ka pembe tugo mina ani femi ni akra ma menga se ga no ga abise ka do akola tugo mina abu bela jele abu ko fo union européenne de be musaka imbo femi se fa wari ikara milliard ke na ku ngave projet RC3 yi abu de ko fo o pana kan machine nunda ne ngadi anga kenya ministre soma ka sababu ye ka mali de un lafia mingon mato amse ka kishi coronavirus apmeli ana furakeli bela jeli fana na fe minye projet nyi RC3 ku bi bara chamange wi gafe nu njama fana tla ko di momo no yekuna fon di gafe wiye angu mako 500 guide de formation lu ko ni gafe nu no lu bi kala di boma ko sebe o keme duru nyana fana yo di ni ngo tla fa bela jeli fana fe mba to coronavirus ra bisika kele so mina fana temene ko fe angu gafe mako memo o keme nan ni bi wolo vla ani nani o fana dala bisika mi rebla iposi kono ikado ka yala nae aywa minye vaccin no ye boloti fray o coronavirus jugala ru bela jeli ko ni obise ka tabala to gomena o temene ngofe carnet minu mi anga mako carnet de vaccination o million vla ona ku nga yo fona dla fe minye karabo ko kala unye ulu fona ke formation des formateurs fe mi fona ka mo kala ulu fona ka ta mo kala yo baraw bela jeli ke fe mi vaccin re no ye boloti aketo nyuma ana famele nyuma ay ulu fona beta mo kala no yo baraw fona ke fona temene ko fe minye ikado ma ke me flani bina ni nywana lu bela jele fana kala anga kena so kono nu bela jele sababu de coronavirus ko abiseka kele tugo mina ka family chama ndi uluma oka anga marabulo fana kono ma chama olu ye formation zoro no ye kala unye ina fo kidal menaka moti tawde ni katabla tombutula nu bela jele ko ni aywa bolochi refere nyuma mo biseka de gola tugo mina ko bara fana kera ango mako rele o keme ani bidur ani duru lu bela jele fana la ko duna ikaro bamako akumni woro ko nala ayo ko lu fana sebe ko kala mi ngon bato ali bide fe mi ngoni bana ya abse ka meto ko minna o temane fana ko fe bara chama fana kera ango mi ma ikado aywa nasara kala minye kaseka demege moma sabu coronavirus nane ay gwele abado sorokola al baloko bela jele fana na dugudo be kayava nuve ikado balo tono chama fana sara ina fo tono muga nywana ikado aywa kaye marala lu bela jele fana dira duguma dugumu ngoni aywa coronavirus akolo yella maminunga ko projet nyire asigi mesenga ikado savla nywana projet nyire nyafi atwa de ko RC3 Mali savla nywana ikado aywa 2021 katabla 2023 la akunte dore minye coronavirus sire keleli ani kololo minu ma no fe se ka doga ikado malidonga tugo na abdalo kadara konna la fe mi fana e projet nyi uni ejekulu do baraka nyo fe gomma ko international medical law IMC no bi bara fana ke nyo ave o teba ni fana ko fe mi GRDR no fana bi jeku bolo nyomo ka bela jele kunye kene ab se ka sabati malide kelengele bela jele tugo mina alpha moy e maiga ngi aka sebenye anya bo politicien africain
politicien africain ni ale bla ne be soir de Bamako soir de Bamako mi conseil tako folo no be talike gouverneur du fonds de solidarité andon awa minye anga ministre no soro ministre de l'économie et des finances kale wulika joke minye awa kado visioconférence otidore awa kado minye ibitwa andon awa kado abi baroke nyambe kanyanye ke yoro jambe swana majini andon awa kado atarata do juin kalot lembwani shegi samba flani mbwa anifla bujumbura no be burundi kofo ou comme ministre mimbe no ministre de budget et de la planification économique burundi a akeraka aleto kereka o minye nyera la ale ama nyema e bi andwan mi kado ningoe awa donki bar mi no mbe oye awa kado ka laje minye awa kado bara mununganga ke ani awakado nyeta mununganga sabati ka damne de samgalo tlemga ani kele bisbani ngele samba flani mga ani kele fo kana se awakado bima maga gato odo ko nan nasa bay ka fo wuli ka joko ngele do sanga ani wati minye awakado jamana do ko ni be olu ba fe ka fara aka baw yoko tabulo chuko mi annafa ka bo asoro ka bo wa hakilna cha mamba kono andon a fond de solidarité africain o kado awan mi ni yoro yesa yoro mi na betalike e kado awan mi nyera la na fulo absaka soro chuko mina ninga barake na fulo absaka soro chuko mina mimba to awkado jamana obseku yere de mena chuko mi ningoni awkado nyera la asgira kabine sa 1976 a javala yere o ye Niger o minye awkado jamana ta aninani olu de faralendo nywanga wala sa ngoy abseka nya soro chuko mina andon awkado minye nyera la obseka kesawe ninga jurudo minye awkado projet munum be no betalike awkado adamade ta serala ani soro ta serala ku be awkado toromonyonge minye obseka latme jugo mina no temena kaboy minye anga nafuru anga sugu andon no temena kaboy minye ministre des finances et de l'économie ale ajra ale foli anatani kullase awkado ni jakulu ima kajira kafo alibi malikoni awkado nyerala alebe wele mina blawoye anga kenreye de même se kala se oluma chugo mina kalaje awkado anga pemeni pemiu olu bese ka juru soro no ala chugo mina nungu ka barake kasoro awkado taninga sigin jama mayala bismillah andon awa minye nije kulu min blani mi ayajira ministre de l'économie et des finances ale kon ya jira ka fo ama nyamawla ku ka demen sugu bela jelike ka laje anga awa entrepreneur no ya anga awa disibawye munumbe barabaw olu latike malikono u ka laje awkado olu ka nyini fen olu bise ka ke soro fen jogo mina o de konan nasa minye awkado abike sawye u ka se ka juruta ka soro gele mayala mimba to anga jamana no ye awkado kenyere ye asrawye obseka yirwa chugo mina o jamana meni nasa Benin Burkina Faso Burundi Centrafrique Côte d'Ivoire Gabon Guinée Bissau Mali Mauritanie Île Maurice Niger Rwanda Sénégal Tchad Togo no temena kaboye awkado fonds africain de solidarité andwan minye awkado amanyama be mami molobi oye anga ministre korodoye no ye ministre Amadou Ablay Diallo alekala ministre de commerce wati dola Amadou Toumani Touré ka wati la o anyama bale bolobi opma awkado ministre Alfousseni Sanu minye awkado ni baroda minzigira ani ni mamunu wora andwan kana kesobu ye kado ka fien bodadi anga awadisibo ma ani anga kayere chake baw ala ka nguna ja ni sebe ayni bo sebe ngono sebe nu bawlo ko soir de mago la ya jara ni ale ka fasri aywa ami femi warko ministre alu se sanu e kado amrange do ana fayo ka mahibio ibrange do kere la mahibio bowa
ikado I dabo sebe mina amu fo dande folo mina ni burudi ko fo aba akle jigi chegbele mbawla ina fo Stanislas Ndayishimiye kuna fo dila ngana baye kata se jamana nyemoma Pierre Nkurunziza Pierre Buyoya Allah de Pierre Nkurunziza Burunde nuto kabagodo Pierre Buyoya ale bana abugetura kuma fe yawo akuma fe ya nesani yusu ne bisebeta l'indicateur est du renouveau bido bolo fana do ikado boko basaba kemeduru bi wolofla ani konondo ni nye ameta njo sebe nye flana na femi conseil économique et social u ka tomba membe jien kono aywa envers no aywa conseil économique social nyama ode yakuba katle atangme onyongme badola aywa jamana chama olukuma keneka akara grâce jamana ka ba faba nuka mako Athènes femi conseil économique et social et culturel on veut no anyema yakuba katledo kado utara barado la femi conseil d'administration et d'assemblée générale association internationale des conseils économiques et social et institutions similaires to ka chara kama ko SCC ikado olaje bade me Athènes Grèce jamana ka aywa ayira okenaka kwa kra kuna wolo baye bara nunu nyema me mami mulo ode madame Lydia Emike Vaye alere risuka chambre ngafo risuka aywa conseil économique et social o ma nyema do ale fana jekulu nyema je tola akoni yalla je ayo mami ni baro damanena be mi ni bara minu ngara sango sa 2021 o sebe ndara ko fese sa 2022 baro katla ka nyefol ke olula aywa sa na taw fana na bara minu kan kabuluda ani laje kan ke yoro minu na o dam ngara olu bela jele fana na oni OIT mo fana be bara ke nyo ave no aywa organisation internationale du travail jekulba misigi meka barako an barakala ko nyana bo jengono nulu fana bi je ka bara o fana ke femi fana ikaro UNESCO no fana bi je ka bara ke nyonve fana temane ko fe femi ni ikado aywa laje minga ka ke ngofe ka ke yoro na dandigalu belaje le bina ke ola ma do be ikado ni oye ikado monsieur Apostolos Zirafis ale greke kayo to gaja Apostoloso Zirafisi ale secrétaire général je kuluba ngono ale la selike kadira ka fo alno asro coronavirus mo se ko degu kabisa 2019 kana bla bila femi ngoni bara nyi u ka je kuluba nyere bara kwa sera ka ke yalla je femi nyi aywa nyeta wiye ani lajew ko lajew ko ma kotike alka sobe ke bana ay je kolo gwa ko sebe femi nyi bara mun mulu dalme ale dan sera olu cha mama oite mo fana peme keneka kata se ikaro ekosogo moma nunu mbela jele fana kuma ta kelengele femi ngoni ikaro conseil économique et social abe jamana kono ale bi ka tege de nyoma a jamana de kelengele be bi lafia to mona ma do fana be mi kuma ta ko mako Youssef Gelabo ale chef unité dialogue social ayo mi nabi oite ko fo ayo nya fo ngo ejin tomba e minye shime barako ma ale sinzi minga ote dore ko kaseka fere ke kuma munu mi kene sebe munu mi ke ikaro ka tugu olu no fa ngo mako suivi évaluation ka tugu sebe no fe o kono puma bese ka wala to komena ale ka puma sizi o ka ko sebe o temane ko fe mi ngoni ikaro yok bakatle ale remi anga conseil économique social o nyema baye ale ajira ka fo ko femi sizika ke minga o te dore minye minamunu be amulo ane la yini minu be ananga mako objectif sur le développement durable yirwa kundala ja ko nala ale sinzi o puma ko sebe femi yok bakatle o do ko ngama tegere fura ko sebe so ka ka puma o abela jele ko ngumbe kalaka puma numbela jele ku puma wi puma munu mi nyeta ko fo o temane ko femi atana la je nyere yi aywa la jewre o kanga ke oite ani SSS ni obike marsakalo la obike Alger faba ko nala fe minyi ikaro jamana mo fana be ko servi république servi ikado ko laje ba fana bina ta ke ko conseil d'administration ikaro décembre 2022 go fana jalatige o laje bina ta ke fe mi nyama bare madame Lydia Mikeva ale mi chambre civique de la fédération de Russie ko ka ikado conseil économique social odo o nyama ale re je kuri nyama baye ale ko ni sinzi minga aneka kuna fondike ka dira ka fo o kala je bado fana be ko bina ke Moscou o be ke octobre 2023 ko laje ba fana be bina ke no ayo la seri ke man labana on nga conseil sur l'économique a nyama fe mi ngoni yak bakatle ale ya dira ka fo ko tamay ko absara ko sebe ko fe vora tamay na ka bela jire bi anga jamana o ka nyeta abo ko fo ko bara o kera kuna wolo bara ye ni ngunye sebanye anya salo ka bo l'indicateur
du renouveau. Indicateur du renouveau ni ale bla ando nebe 22 septembre ta 22 septembre awa minye niye awa kado université nani belebele awa kado mi ni norme international do ando awa kado onajo Niger jamana kan nga mamunu mamme barakero mi no bena awa kado ni mbara bange o minye onga barakero mi be no awa kado builder ale de garjigera awa kado ni marché bay na Niger ni mbara bay ale de garjigera la awa Niger université nani awa nani amna tojo awo manyena Andon miye awakado builder ama nyema burama jawara kado awa miye olu ko ni wuliga joke miye awakado ka laje ni barai ubse ka soro choko mina miye ay alaye anga mali chakero bado nindo ko gardiga do Allah o ye société builder andon awakado miye jamana nyema mimbe no Mohamed Bazoumi kado ale ko ni ngame ka wuliga joke ka laje kala obise ka kenyeta chugo mina alega jamana ga wa kado akeme ka kalango ko yanga zambe ningo ke awakado minye akafanga anyeta asira doy wode konana awakado université belebele nani université munu nabina jo abina jo dugu nyona nyame no e fabay minye tahuwa no tamana ka boy maradi zender minye builder amanyama burama jawara ikado awati mina ningo ngoni ikado abike uyalla je ka jatimine ke o mamunu ga bara tabulu kai nu ka bara awakado ni awakado bara bela jele beke ni awa minawni minammi awakado no luka kana ina fo no lunyini no bi bara bawla o minyo uyaye ka fo ma chama be oluko ni bora nofe chagoro ba chama minyo farafina ani Europe jamana la nga minyo anga mali onde ya asro ala ni awakado burama jawara no builder apede jo ka bara nyuma munu no temena no lu yera awakado nyema fe andwan ni min flane lo miye université nani andwan awakado aduna ke université belebele ko u ka conseil des ministres ko niye ni mafo wa kado amabala ma shila kaswa ke munye miye awakado jibondo katase awakado bara bawma farafina ya inna fo jamana dobe kodo wara la Guinée Conakry Mauritanie Niger ere katase Congo Brazza Centrafrique miye awakado société builder kaye baraka nimbela jele ko nana wori ko nana awakado lycée mununa bina jo minye burama jawara ka fola miye awakado no e builder ama nyema akoko awanimbara mivlane ko awaminye lycée na université nani o université nani minye kelembe flabe oluka awaminye amphithéâtre logodombe kalaka yoromi amphi ma do ko sobe andon bowe place bafla amphithéâtre o nyana ba ruvu amphi 2000 no temana ka boye bismillah mi awakado ani yorodobe obike ma bakele amphithéâtre o no temana ka boye mi awakado yorodobe obike ma kemedure no bora ibaye ka fo minye awakado yoromimbe no omlogodo mishunai o minye awakado do dorturare o keme woro no bora akelenge o kelengele keme woro minye awakado restaurant kelengele bi ka bele jilela ando na awakado ni wari ka bitijo awakado minye milliard bisaba ninkele ana kungamfe awa million ga mejegi andwan ni min flane awakado minye tinyere la ko awa minye jatimineke wa minye awakado famunu be kala bara munu be kala andwan awakado kalo bisaba ani woro kuyo dedi awa Niger jamana mauma ka jira ka foko bara be ke ode ko nana burama jawara ale ko ni jira ka fo fo alaka ko ni gele awore mayala ni awakado ale abada olu mana awati minvo olu be baraka ka be oma ando an awakado ni builder re jatimine uka chiffre d'affaires ko biti jo million bi woro euro warla bismillah
san 2020 i ka dɔn awa min ye miliyɔn 60 kun do wari la n'i y'o falen se fala o ti ku papier kan dɛ Antoine n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye u ye baara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i n'a fɔ Côte-d'Ivoire la Guinée Conakry Mauritanie Niger Congo Brazza Centrafrique i ka dɔn baara bɛɛ lajɛlen u ni tɔgɔ duman bɔra yen wa u ni kunnawolow bɔra yen min ye aw ka dɔn jibondon dilanw olu tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye builder awa BTP ani énergie ani aw ka dɔn min ye u bɛ awa min ye sojɔ minɛnw olu fana bɛ dilan u fɛ yen n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye an nin baara min filɛ nin ko nin bɛ kɛ aw ka dɔn misali ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ma wa nin bɛ kɛ aw ka dɔn misali ye farafinna bɛɛ lajɛlen ma k'a jira k'a fɔ yanni an ka taa an bolo maanabɔ aw ka dɔn jamana jan wɛrɛw nɔfɛ min ye an sous-région maaw anw yɛrɛ aw ka dɔn a bɛɛ kɛba b'an bolo yan ni cakɛda ɲɛnamaw b'an bolo n'an sera ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'a bɛ kɛ aw ka dɔn kunnawolo ye o tuma aw ka dɔn min ye an bɛ min fɔ an b'a fɔ aw min ye société builder Burama Jawara n'a ka mɔgɔw ala ka nin baara in kɛ ɲɛtaa ye ala k'an kunna diya nin sɛbɛn Ismaël Jara i ka dɔn ale ye nin sɛbɛn bi ayo Ismaël Jara an b'a fɔ dan tɛ foli min na an n'a lajɛ ka taa Zole da sugu la fɛn min ye groupe commerce ye Ablaye Maga n'a ka cɛdenw an b'u fɔ pharmacie Kuraverti i ka dɔn madame Maïga i ka dɔn ka foli k'a la ayiwa bada foli fulamuso don dɛ i ye mun awɔ kɛ mun kolo bɛ nɛn na de o fula bɛ cogo di fila filako ɲɔgɔnna sɛbɛ ko tɛ n'i bɛ sɛbɛko yɛrɛ ɲini i bɛ taa filakun na nin taa ne Ablaye Maïga y'a mɛn dɛ o ma kori baasi kɔni tɛ n burankɛ la bilen sɛbɛko tɛmɛ n tɛ filako kan a banna kuma ɲɛna ala k'a kunna diya an ka taa sugu la denmisɛnnin ninnu bɛ kuma Master Sumi ko lamɛn de Dieu ala Master Sumi ye kuma min fɔ nin bɛɛ bɛ bi ala k'an kunna diya an terila ka don an ka foli bɛ Master Sumi ye ka dɔn maa min don maa bonyana wallahi baarakɛla ba don awɔ wa a bɛ ɲinini kɛ fana inspiration i ka dɔn a bɛ ɲinini kɛ kosɛbɛ an bɛ Master Sumi fo kɛnɛ in kan i ka dɔn renouveau terila ka ba don an b'a fɔ badabada foli ka fɛn min ye Mali seko n'a dɔnko tigilama bɛɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan Youssou an bɔlen kɔ sugu la ayiwa sɛbɛn Aminɛ ka tɛmɛ n'a ye i ka dɔn Youssou mi sɛbɛn da sɛbɛn min an ka ma ko l'alternance i ka dɔn a kuma bɛ a ka sɛbɛn ɲɛ 5nan na i b'a ye k'a fɔ min n'o ye bɔko 27 ye ayiwa a kuma bɛ min ye kalanko ye an ka taa yen nɔ dɛ min ye ni kiimɛnniw sera n'o ye examenw ye mun y'a to kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen ko fuite de sujet o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ye min kan ka taa kɛ lakɔlidenw k'u kiimɛ u ka dɔnniya hakɛ dɔn n'o ye examen ye ayiwa o bɛ kɛ ni ɲininkali minnu ye i ka dɔn kan ka to gundo la fo ka taa se i ka dɔn examen dɔw ma nka kuma dɔw la san caman na i b'a ye k'a fɔ ko sujet kɔni i ka dɔn k'o dɔnna k'a sɔrɔ a waati ma se ko mun bɛ na ni nin ko in ye a kun bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn a kɔlɔlɔw ye jumɛn ye maa jumɛn ni jumɛn bolo b'a la i ka dɔn an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na sabu denmisɛnw ye sini ɲɛsigi ye n'u ma dege kalan ɲuman na fo kɔni k'a kɛ i ka dɔn yuruguyurugu ye a dɔw b'a la ayiwa sini ɲɛsigi a bɛ to balan na fasarikɛba n'o ye Bintu Napo ye a ye sinsin min kan kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye i ka dɔn ko kuma fɔ ko 10 o ka fisa kuma si 10 fɔ ye nazaraw ko ten ko la répétition est pédagogique n'i y'a lajɛ fɛn min ye i ka dɔn examen waati mana se diyagoya don u ka wuli ka jɔ kɛ sabu ka d'a ka san caman na i b'a ye k'a fɔ nin kɔlɔlɔ a bɛ yɛlɛ maa dɔw kan fɛn min ye sujet ko kuma kɔni ye a bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ walasa ka se ka nin bana jugu in furakɛ i ka taa lajɛ bana yɛrɛ kun ye min ye ani banakisɛ yɛrɛ bɛ bɔ fa min fɛ n'i m'o kɛlɛ dɔw b'a la bana furakɛli a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye nin ko in ye ko an ka ɲininkali tomi jɔn de nɔ ye nin ko in ye dɛ ɲininkali gɛlɛn jɔn de nɔ ye sujet ko in ye a banna sujet bɔ kɛnɛma o ɲininkali o tomi fana bɛɛ a ko n'i y'a lajɛ i ka dɔn jɛkulu caman ani maa caman maaw da sumusumu kɔfɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ i ta fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ jalakili kɛ i ta fan fɛ ani ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ waasa ka se ka furakɛ f'a ko a ka ta ni k'a lajɛ kosɛbɛ jamana ɲɛmaaw i ka dɔn ɲininkali fɔlɔ bɛ kɛ olu la n'i y'a mɛn sujet bɛ bɔ sujet bilala fa dɔ de fɛ o a bilala maa dɔw de fɛ a bɛ mara yɔrɔ dɔw de la a ka b'a dilan kuma ka b'a ŋaniya ka n'a dilan k'a mara b'a poyi ɲininkali gɛlɛn a bɛ poyi cogo di jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw de b'a dilan maa hakili juru carinw de b'a dilan a bɛ mara gundo la a bɛ bɔ cogo di
ɲininkali de bɛ yen minɛ sisi wɛrɛ tɛ k'a bɛ poyi a tɛ poyi fasirikɛbaa ye mun fɔ a ko olu ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ fɛn min nin ko in ye i ka dɔn kuma caman b'a la sabu ka se ka ko yɛrɛ ɲɛdɔn i ka dɔn n'i ye kalan ministeriso lajɛ olu fana ka ayiwa cakɛbolo dɔw bɛ yen minnu b'a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ko mun y'a to i ka dɔn sujet a bɛ bɔ i ka dɔn o ɲininkali to min o bɛɛ n'a ma ɲɛ ko an ko Malikura yɛlɛma nin ko minnu kun bɛ kɛ ka kɔrɔ ninnu kan ka ye bilen wa o ɲininkali fana i ka dɔn o bɛɛ lajɛlen fana bɛɛ olu ɲɛmɔgɔ tɛ tɛmɛnen e kɔfɛ an bɛna lɔgɔli karamɔgɔw la lɔgɔli karamɔgɔ olu jɔyɔrɔ ye fɛn jumɛn ye fɛn min examen kɛyɔrɔ la minnu bɛ kɛ chef de centre ye ka taa se hali n'i ɲininka ayiwa lakanabaaw ma minnu bɛ kɛ mun y'a to i ka dɔn sujet donni a n'a bɔli mun y'a to a bɛ walangada o fana jɔn de nɔ don jɔn nɔ bɛ ko la a banna ɲininkali bɛ yen dɛ ɲininkali gɛlɛn ko bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sabu ka d'a kan fɛn min kɔni don n'a kun ɲɛdɔnna k'a ban fɛɛrɛw ka sigi sen kan i ka dɔn minnu bɛ nin baarajugu ninnu kɛ u kan ka ɲange cogo minnu na u ka k'a tɛmɛsiraw fɛ walima ka kunnafoni yɛrɛ di n'i y'a mɛn a ka se ɲange yɛrɛ ma mun n'a bɛ kɛ dɛ ɲininkali gɛlɛn fasirikɛbaa ye mun fɔ a ko fɛn min denmansaw fana ye bɛɛ lajɛlen ni yɔrɔ bɛ nin na dɛ a ko denmansa dɔw bɛ yen olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ denmansa yɛrɛ dɔw bɛ a ɲini ko ka sujet ɲini k'a di u den ma walahi o kumana e yɛrɛ ko ka taa sujet ɲini ka di den ma e yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ sujet ɲini o ye sonyɛni ye o kɔrɔ de ye k'e bɛ taa sonyɛni fɛn ɲini k'o di den ma o kɔrɔ de ye ka den fana dege sonyɛni na o ye kuma sera nin jɛ min n'a ka farin na kuma in fɔli nafa de b'a la Yusufu fasiribaa ye mun fɔ a ko fɛn min ye i ka dɔn denmansaw ye minnu fana bɛ boli ko n ka sujet ɲini k'a di n den ma k'u kan k'a dɔn k'a fɔ siniɲɛsigi u denw ka siniɲɛsigi u bɛ k'a don balan na wa fɛn min yɛrɛ i ka dɔn misaliya ɲuman dɛ sabu ka d'a kan e yɛrɛ bɛ den lamɔ k'a kɔrɔfɔ k'a kana sonyɛni kɛ examen maa na se ne yɛrɛ k'i bɛ boli ka sujet ɲini k'o d'a ma ayiwa k'o fila tɛ taa ni ɲɔgɔn ye dɛ a ka gɛlɛn dɛ ka den lamɔ ko sonyɛni man ɲi ka den lamɔ ko namara man ɲi examen maa na se k'e bɛ boli ka sujet ɲini walima ka t'o dɛmɛ o ye ko ye a man ɲi e dun bɛ ayiwa a ka lɔgɔli de sara kalo 9 kɔnɔ a ka se ka baara kɛ ko bɛ kɛ baara ye dɛ fasirikɛbaa ye mun fɔ a ko fɛn caman ni koloso mɛn ɲɔgɔn na min bɛ kɛ sababu ye ka na nin kɔlɔlɔba ninnu ye an ka kalansow kɔnɔna la janko kalan ban waati mana se mois de juin ninnu mana se examen mana se k'a bɛ kɛ gɛlɛyaba de ye o fana fɛn min kɔni ye ale bi waasa an ka kalandenw ka se ka kalan siniɲɛsigi ɲuman k'u kɛ maakɔrɔba ɲuman ye ko fɛɛrɛw de kan ka sigi sen kan kab'a daminɛ fo ka taa laban sabu nazara ko ma ko c'est un long processus o kɔrɔ ye kabi sujet bɛ ŋaniya waati min k'a dilan k'a mara fo ka na a don i ka dɔn centre d'examen kɔnɔ a ko kan ka to gundo de la o y'a kɛ cogo di nka mun b'a poyi ɲininkali to min bɛ yen o fana maa maa da bɛ examen ko la maa maa da bɛ sujet ko la ko bɛɛ lajɛlen kan ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka sariya fana bato ni min bɔra sariya kɔ kan sariya k'o ɲange nin kun ye sɛbɛn ye bi tun napo ka sɛbɛn don an y'a bɔ l'alternance kɔnɔ Yusu alternance ni y'ale bila an don ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'ale ta o ye o k'a dɔn Kanaga commune se Bamako yan ni ye quartier dɔ ye quartier min n'an bɛ se k'a fɔ ko quartier IP2 ni quartier Mamba commune quartier Duma kɛ ala nin ye furusiri dɔ ye tiɲɛ yɛrɛ la furusiri in kɔni bɔra ma k'a sababu kɛ mun ye maa min n'o kun kan ka taa ni furu nafolo ye ale ye aw ka dɔn sira wɛrɛ minɛ ni furu nafolo ye andan mɔgɔ ka furu nafolo nda fɛ ka nin mɛn nin mɛn ndi nin kɛ biɲa aw k'a dɔn si de ma labɔli kɛ n'o tɛ an bɛna bɛɛ lajɛlen ye an nana anw ka jamana kɔnɔ bi malo tɛ ko la bi dɛ min ye maaw bɛ sɔn ko bɛɛ lajɛlen ma wari nɔfɛ nin ye furusiri ye furusiri min n'a kɛra communiste la o y'an ka so ye dɛ communiste la an dɔn min ye aw k'a dɔn communiste Bamakɔ faaba kɔnɔ yan i ka dɔn cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen min ye an ka du o do i b'a sɔrɔ jeliba dɔ de b'an na yalima maakɔrɔ dɔ b'an na mun aw ka dɔn n'o b'an ka furusira taama bɔ an ka furu nafolo ni furu wɔrɔw ale kɔni bɛ taa n'o ye wa min ye n'a taara n'o ye ale bɛ kɛ sababu ye ka furu don anw ni an ka musolakaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ kɛ aw Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ o bɛ wele ko furusira taamalaw min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ cɛkɔrɔba bɛɛ du o do olu n'u ka furusira taama ladon nka an dɔn aw k'a dɔn min ye nin do ye a yalima aw ko wɛrɛ kun na kɛ nin furusira taamala in ko wa a bɛ deli ka furusira taama nin do in kɔnɔ dɛ nka nin do masina aw k'a dɔn min ye wari dira 40,000 k'o di k'a ka taa aw k'a dɔn furu nafolo di an dɔn aw ani maa min kun do n'u fila kan ka taa furuko in
mala aya fo na ko ka kono ko ale beta chini ndola kerfela ni ndola ninga tlakana o ko ni jole andon na wiyet le bina ko toy mi awakado furna fulo wabi nani abi chokoroba mi mbolo no chokoroba yare ka no chokoroba yare ka fursila tamalai jale tunani wari ayo atunane bismillah anwan aye ja ale sira jigen ka datulula ka da jabala andon ka che nyini che inde biyiwa mi nyerala awakado mi wati mina ni gobela jele kera mi awakado musola ka vene mi olu ya ni ya jira chela ka ya tira ka fokolo furuna folo ko la di madoma ninga ta nai o mi nyerala awakado olu ko ni ya jira ka ba ko lu ma wari ye mi wuye awafuru sira ta malai ka nyini awakado orduru nyala ka nyini désordre la ka nyini transformer couple la minyo mase ka ye chokosila olu ye murume basuka no ni jakera wasa ka furu kishi min dira bo to folo abi furu tamala kuranye ka war do maka soga do nyi ga soro war na tura do nyi ni na ga soro war wara bege ni ambar gotlena ani ni ikra ni ri ko klena anwan be awakado utora udella ajurubi do furu ayi ka anga jilbo na anga funo wule ni wa bina ni tara ni wa flabu bul wala wa saba ko di fune ba makatu deli ko fa to bisara furu ko fa to bisara adon dan da rekle de mi vie am furu kuma mi ala anga furu minam bep mi kel lefe de kono chegelo mbe kuyi lefe bi lefe do abikel lefe de kono ba do lefe miya na kero kono lefe na korodo lefe be ni nyo be malo afen kolo mi boala mimi do de be to lefe kono fune ma be kamara u ka do ma ni wa saba do butu deli ni ma so ati buika so adi buika do de makata adon mi o toro de la opma de naga na tia anu ngo ko ni avocado mi fanga furna folo na mana ontiso o ango ne ablakata avocado ammi ndara nai ko ko ne extra kuruku to de la mi ando ne foga na furuko inche furu jena jena de ogelera de furu sira ta malai no homme d'affaires obiche ka funa ma to ngodi ni naga kokser furu ta malai anwan akori tundedu mi ni awa wa binani anwan ko ni ngara sawe mi awkado chokoroba ere ani mami be no fuka furu sira ta malai eku ka teria ani awa mi fem mori nyanje no bitalige anga dabe reka ko tna tiye oni nyanje wa musola ka sabalisa ka dedi wa binante fuyi ai de ka di abasara kofe fulu bisara ka ba afru kichena ka ba note amachede ukati udeli abinye o de nye dai ni sebe andon ayi ni mbo sebe ngono sebe munu ba wolo ko kanaga asan kanamai alega fasiru ay wa jabata la kaw kuyata la kaw akara community islam mo ga furuta to ede yusu ikado sebe do be mulu lawana ikado amale sebe ndan l'indicateur est du renouveau mi alpha blondi akuma me bela jeli be alpha blondi don alpha blondi ikado dans les années 80 90 kana John Den Dong de la Bayndo reggae Brigadier Sabari Masada Abana Jérusalem ala la guerre wallahi esige wa ala ende sani Bitu Diallo kama kodo ikado alpha blondi apmana sabu minye television mimbe ngi ngana be wele ko TV5 apmana okaye kuma chama vo ako feme farafna ka fanda ya ide ko farafna ka fanda ya labena ka adla kana bavla turanguna abana ni ko laje mamunu je disi bawye je don babba mamunu na ku ko ne jate me ka farafna tlade ka keso sarada e mi ngoni ka no salo kata na e wa akele jugu fa bela jele ko lobby bi onde ka alpha blondi aywa areto ani nje de yese du ko ne aywa ay oni sebe koro tangoy ka dira ka fo kele me vle Ukraine do rete je disi baw du debe ka Ukraine kele ke ku ko nyire d'Afrique Ukraine dala sabu ku keme ka Ukraine ke kele kunye ka so Ukraine ke ku kuna tajula ata wallahi ako niyer taga laje Europe jamana ka fara l'Amerique ka fara ONU ka ako je marfa dugu dala olu de ko ko marfa dugu jako baye olu de nu ba fe ka marfa dugu jako ubuta kele do jako ya olu yorodo ka soro kwat no bebta be olu ka minangele de kono wallahi en yego de
Allah ko a photo de sa min ye ka tasuma dado ka tila kana k'i bɛ tasuma fa. I bɛ tasuma fa. Pompier pyromane ou bien pyromane pompier. A bɛɛ kelen. Fasirikɛbaa ye mun fɔ. A ko pompier pyromane. Ka tasuma dado ka tila ka boli ka na ni ji ye k'e bɛ tasuma fa. Ko nin bɛɛ lajɛlen nin ye baara ye. Les 5 permanents de l'ONU. N'o ye diɲɛ disiba 4 ye. Dɔw ko ko diɲɛ subakuntigi 4. Ayiwa min kɔni bɛ jamana 5 ko fɔ. Diɲɛ yɛrɛ taa n'a bila bɛ minnu bolo ala ta kɔfɛ. Olu kɔni b'u sago kɛ diɲɛ na. A ko n'i ye ko in lajɛ bi ONU fana ko kɔni gɛn bɛ fɛn ye. A ka fɛn min yɛrɛ kɔni a tɛ se ka ko bɔ sabu o jamana disibaw fana ka fɛn dilanlen de ONU ye. Jamana tɔ minnu bɛ yen ni se t'olu ye. Olu kɔni b'a kɔnɔ ten. U tɛ se ka fɛn fɔ. A ko nin jamana 5 de ye diɲɛ terrain kunkolo ye. Les 5 permanents de l'ONU b'u dɔn wa? États-Unis. N k'i ɲininka États-Unis, Russie, France, Angleterre, Chine. Ninnu de ye terrain kunkolo ye tɔw bɛɛ ye wagon ye. Fasirikɛbaa ye mun fɔ? A y'a jira k'a fɔ n'i ye nin da k'a lajɛ diɲɛ marifajugu feerela ye olu de ye. A ko hali fɛn min ye ka se ka marifa kuraw walima mugujugu kuraw n'o dilanla ka se ka taa essayement kɛ u bɛ se ka kɛlɛ dɔ diyagoya wuli yɔrɔ dɔ la ka taa u ka marifaw siffler ye. A ko n'i ye nin ko in lajɛ fɛn min Ukraine kɛlɛ ye ko n'i y'a lajɛ bi bi in na dɔwɛrɛ tɛ o kɛmɛ ka diɲɛ tila k'a k'u sago de ye min y'u ja u b'a kɛ ko fɛn fɛn fɔ da la ani min ye tiɲɛ yɛrɛ k'o tɛ kelen ye han. A ko n'i ye Nations Unies ta k'a lajɛ k'olu yɛrɛ kɔni b'a la ka diɲɛ ayiwa jamanajugu bɛɛ lajɛlen kɔni dɛmɛ nin ko in na. A ko n'i y'a lajɛ farafinna yɛrɛ k'u ye ayiwa diyagoya k'o de sigi anw fɛ yan ko djihadisme min filɛ nin ye ko jihadi maa tɛ yan nɔ ko nazaraw ka fɛn dilanlen don. Fɛn min Alpha Blondy ye a ye nin kuma ninnu fana lase a ko n'i y'a lajɛ ayiwa min ye k'a bɛ maa dɔw fo minnu ye wulikajɔ kɛ hali ni se t'u ye o kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye ayiwa kojugu o t'a fɛ ayiwa farafinna kɔnɔ Ousmane Sonko b'o la i k'a dɔn ayiwa Sénégalikaw fɛ yen Kémi Séba b'o la Nathalie Yamb b'o la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min Macky Sall ye a y'o fana sɛbɛkɔrɔ kɔrɔfɔ k'a jira k'a fɔ k'o bɛ ka baara dɔw kɛ sa k'olu tɛ baara ɲuman ye o ye taale min kɛ Russie la k'a kun kan ka kuma minnu fɔ i ka kun kan k'i sinsin farafinna ka kɛlɛya n'a ka ɲɛtaa de sanfɛ sabu ka d'a kan ni Vladimir Poutine u ye ɲɔgɔn ye a ko farafinna ka fandanya farafinna ka sɛgɛn k'a dilala k'a miiri k'a banfula dilan ka n'a turu an kun na o fana k'a bɛ anw farafinw de ma an ka wuli k'an jɔ an bɛ fɛn min nɔfɛ an yɛrɛ ka se k'o dɔn k'o ɲini k'o k'an da ye nin min sɛbɛn ye Afrique comme ka bɔ l'indicateur an ka G5 Sahel anw ye 1 milliard et quelques d'euros de ɲini. I ta tɛ G5 ye dɛ. G5 Sahel. N bɛna sa. Awɔ sa n ko G5 Sahel kuma a y'o kun mago b'o la pour que ka fonctionner 1 milliard et quelques. Mais o san joli filɛ nin ye Ukraine kɛlɛ olu e sɔn min dira olu ma sa a fɛn fɛn k'a ta 11 milliards et quelques la dero o de dira ala ma kalo 5 bɔ. Alpha ye min fɔ wari min bɛ ka taa Ukraine diyaɲɛ tɛ. Diɲɛ disiba diɲɛ tigiw ka nafa sɔrɔ siraw de don Ukraine diyaɲɛ tɛ dɛ wa Volodymyr Zelensky n ti kuma jugu fɔ ka ɲɛsin a bɛ to nin ko in na koyi a bɛ to nin na dɛ n'ale comédien de don ale tɛ maa diminen dɔn ayiwa Youssou a tɛ joginin dɔn filɛbaw ni lamɛnbaaw olu bɛɛ lajɛlen fo ko nin kɛra u tulo n'u ɲɛ gɛrɛsɛgɛ ye